Ne yɛrɛ kɔni bolo hali ka démissionner ko kuma in bila quoi parce que nafa foyi tɛ nin ko ninnu na nin ɲɛnama yɛrɛ ye mun ye élection an b'an jilaja an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka mɔgɔw an ka enquête kɛ candidat ninnu kan an ka mɔgɔ ɲɛnama choisi quoi o ka sigi an kunna parce que démissionner ko in a bɛ na ni tiɲɛli caman ye parce que mɔgɔw bɛna wuli sisan a tɛna démissionner o tiɲɛni de bɛna kɛ jamana bɛ segin kɔfɛ nafa foyi tɛ nin démissionner ko kuma in na an ka jɛ an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma dɔrɔn an ka siɲɛ wɛrɛ ta prévenir quoi an kana bɛn ni mɔgɔ a ɲɔgɔnna ye quoi parce que tiɲɛ yɛrɛ la kɔni a ka ko ma ne kun minɛ hali dɔɔni coronavirus ko in k'a fɔ ko ka bɔ ka fara ɲɔgɔn kan n ko b'a to bana in yɛrɛ bɛ fanga de sɔrɔ ni mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan sisan mɔgɔ camanba de bɛna sɔrɔ o sen fɛ tuguni. ne kun tɛ fɛn wɛrɛ parce que bɛɛ ɲɛ b'a la jamana taabolo man ɲi a tacogo man ɲi n'a sɔrɔ a bɛ se ka démissionner a ka démissionner mɔgɔ wɛrɛ ka na n tɛ se ka o di kojugu ye i tɛ se i b'a bila mɔgɔ wɛrɛ bɛ na a banna wa ne kɔni hakili y'o de bon mesure b'o bɛɛ la o olu ye coronavirus to sen na ka élection kɛ o mɔgɔ ma sa o ni 25 ni fana bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ ko in ma bɔ a la o de ne hakili la. mɔgɔ tɔrɔ ma jamana ɲagaminen ko bɛɛ ka gɛlɛn n'a y'a dɔn a tɛ se a k'a bila hɛrɛ la an kɔni an tɛ mankan fɛ élection kɛra ka coronavirus to a jugumanba tile coronavirus kɔni a bɛ ko fɛɛrɛ dɔ sɔrɔ olu la ka bɔ ni marché in tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ o fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la. ko ne Ibrahim président kɔni an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn ala ka cɛ ka san laban ɲuman ban an bɛɛ ɲɛnama ɲɛna n'o ala bɛna ni nakura min ye o ka sabati dɔrɔn a banna sinon nin ko ninnu a tɛ nin si kun bɔ bilen parce que ko tagala ka bɛɛ bolo dan ka ban hali olu bɛ ka bɔ IBK min yɛrɛ ka démission a tagala k'o yɛrɛ bolo dan an bɛ dugawu de kɛ jamana ye dɔrɔn ala ka hakilina ɲuman di ani faama tɔ ninnu bɛɛ ma marche ko ninnu a ka nɔgɔya a ka dabila quoi ne ka hakilina kɔni bon ni u kɔni ye u bɛnna kan ka fɔ k'u bɛna marche kɛ c'est que i b'a sɔrɔ a marche bɛ se ka kɛ ani coronavirus tɛ ɲɔgɔn sira la so olu de ko an kana fara ɲɔgɔn kan mais n'o mɔgɔ kelenw yɛrɛ tilala ka fara mɔgɔ wɛrɛw kan k'a fɔ tuguni k'u ka fara ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ dawuya dɔ b'u bolo a ko la a kɔnɔla la u bɛ se ka fɛɛrɛ mun tigɛ marche don fana k'o kɛ mɔgɔw ye. a ka bɔ yen an t'a fɛ bi an t'a fɛ sini a ka taa ka bɔ yan da la a y'an tɔɔrɔ a nɛgɛ si t'an na jamana 120 ɲɔgɔn si ma tigɛ farafin jamana kɔnɔ. na ko in dɔw ko tiɲɛ don dɔw ko tiɲɛ tɛ an t'a dɔn kalabanci jamana an ka jamana kɛ l'o de an t'a ɲɛ dɔn an ma banabagatɔ ye télé la tile kelen ko bana bɛ nin de la n'i ka mɔgɔ sara u bɛ taa nkalon tigɛ k'i k'a fɔ k'i ka mɔgɔ sara ko a bana de y'o faga an dun ma mɔgɔ ye fɔlɔ ko bana in de b'o tigi la o mɔgɔ tɛ yen nɔ maliyɛn si tɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ kelen filɛ nin ye k'ale ye bana in y'a la o mɔgɔ tɛ yen ko min bɛ se k'o fɔ o mɔgɔ si tɛ yen donc an ka kuma y'o de ye o de ye dɔ fara an ka sɛgɛn kan k'an tɔɲɔ k'an bila an tɛ fosi dɔn bi hali an ka dumunifɛn mun bɛ na ka na bɔ kɔrɔn fɛ an b'an débrouiller k'an musaka sɔrɔ a la o bɛɛ datugulen don ko coronavirus an tɛ coronavirus dɔn u y'an tɔɲɔ an tɛ yafa u ma hali an tɛ yafa coronavirus ma. ne tɔgɔ ye Sabu Sidibe ka bɔ Lafiyabugu. IBK yɛrɛ ka sigiliko nin tiɲɛ na IBK b'an kan bi Mali kɔnɔ ani fɛn bɛɛ de ye degun ye an kan an yɛrɛ de bɛ fɛ IBK ka wuli ka bɔ an kunna an ka jamana ka lafiya maliyɛndenw an bɛɛ ka lafiya n'a IBK bɔra yen hɛrɛ bɛ na Mali kɔnɔ kɔngɔ bɛ ɲini k'an faga jiko b'an na kuranko b'an na maliyɛn si lafiyalen tɛ bi vraiment ni IBK bɔra an kan a bɛ di an ye dɛ degun b'an kan yɛrɛ de an bɛ yɔrɔ min na bi hali dɔw bɛ yen u tɛ daga sigi u ka du kɔnɔ an bɛ ji kɛ barama kɔnɔ ka sigi ta kan n'i ye dɔ sɔrɔ tuma min sugu kɔnɔ i bɛ na ka na dumuni tobi i ka denbaya ye so kɔnɔ vraiment an ka di an ye IBK ka bɔ an kunna. ne tɔgɔ Yakuba Kɔnɛ hakilila min bɛ ne la tagama in tɛ baasi ye ne bɛ min ɲini u fɛ n'a ma ɲɛ tagama in bi kɛ tiɲɛli kana ye tagama in kɔnɔ tagama in ka kɛ tiɲɛ sira kan parce que u y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ an marabagaw u ti tiɲɛ kan ayiwa an dun bɛ k'a kɔlɔsi a bɛ ka bange dɔɔni dɔɔni a laban o laban an bɛ jigin kɔlɔn kɔnɔ an tɛ ala deli o kɔlɔn kɔnɔ jigin na a min ye coronavirus in ye jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ coronavirus in propager ka bɔ parce que an voté la coronavirus daminɛ kɔnɔna na a ma wara nin ye bi ya ni jama bɔra a bɛ wara o ala b'a ta kɛ minnu bɛ to an kɔ yan nɔ olu bɛ diɲɛ dilan. ne tɔgɔ Mariam Jara a ka taa yɛrɛ de tɔgɔ min b'anw kan bi
degun min b'an kan mɛ an denw sigilen b'u sen fara kɔnɔ kalanko yɛrɛ kɛlen k'an tɔɔrɔ an degunnen don ka fɔ k'a dan na an yɛrɛ taara an bɛ min fɔ wa a ka taa n'u ko juma don an yɛrɛ de bɛ n kɛ cogo la yɔrɔ depi n wolola ɲina a ma ɲina ɲɔgɔn ɲɛna kabini i bɛ ka sigira an ma hɛrɛ ya hɛrɛ ji ma bɔ an ɲɛ kan i kɔni anw kɔni ɲɛ b'a la. président si ma sigi jamana nin kan